Seyid Ousmane Cherif Marane Aidara ni ale au conseil ɲɛmaaba ye a ye taama kɛ ka se Imam Mahmud Diko ma. Lakanabaliya sababu la école ni école karamɔgɔ caman bloqué bɛ kɔrɔyan fan fɛ u dɛsɛlen don ka u ka école kalanyɔrɔ la sɔrɔ. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko transition ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka Kulukoro ICOMA la wuli. N balimaw aw bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibaru fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ kari don octobre kalo tile 8 fɛn min ye au conseil islamique du Mali ni o ɲɛmaaba ye Seyid Ousmane Cherif. I b'a ye k'a fɔ ko ani délégation ba dɔ y'i kunda Imam Mahmud Diko baara kan. Délégation min kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye président yɛrɛ ni o ye Seyid Ousmane Cherif Marane Aidara fo ka taa se Cheikh Ibrahim Kontawo ani Thierno Adi Umar Cham fo ka taa se Maître Ndiaye ma. I b'a ye k'a fɔ ko ninnu ka taama kun tɛ okumu yɛrɛ kɔnɔna la o de kun ye ka taa ka Imam Mahmud Diko ka a kuma nɔgɔya fɛn min ye a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ a n'a kanubaga ni a ka hakilina fasabaga min jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u bɛ a wele ko semasi. I b'a ye k'a fɔ olu ka wele min bilala malidenw ma k'a fɔ ko fɛn min ye juma nata n'u o bɛ bɛn octobre kalo tile 13 ma k'u ka se ka nisɔngoya taama kɛ taama min ni a bɛ kɛ basigi ani kelenya kɔnɔna la walasa k'a jira transition ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko fɛn min ye civil o ka se ka na fanga la cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko Seyid Ousmane Cherif Marane Aidara ani au conseil islamique du Mali u ka ni ɲɔgɔn ye ani Diko ye o de kun ye walasa Imam Mahmud Diko a ka se ka a kumakan fara olu ta kan u ka se ka kuma fɛn min ye semasi tɔndenw fɛ walasa u kun ye bɔli min fɔ ni o bɛ bɛn vendredi octobre kalo tile 13 ma u ka se ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo min na. Kibaru filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ lakanabaliya kan. I n'a fɔ depuis tɛnɛndon octobre kalo tile 2 fɛn min ye kalanw daminɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na école bɛ yɔrɔ minnu na minnu sera ka dayɛlɛ. I b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta k'a sababu kɛ fɛn min ye blocus ye ni o ye lakanabaliya min ɲɔɲalen bɛ kɔrɔnfɛla la kosɛbɛ o kɛra sababu ye fɛn min ye écoledenw ani école karamɔgɔw caman bɛ yen nɔ minnu kun taara kɔrɔn fɛ ka taa bɔ u somɔgɔw la ka taa u sɛgɛnnafiɲɛ fɛnɛ bɔ olu caman kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ u ka segin na walasa ka na u ka kalansow magɛ a caman ye Bamako faba yɛrɛ kɔnɔna ye. I b'a ye k'a fɔ ko écoleden ni école karamɔgɔ min bɛ nin situation kɔnɔna la u ka ca kosɛbɛ n'u kun taara ka taa ni sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ani ka taa u ɲɛda u somɔgɔw kan. I b'a ye k'a fɔ ko kɔrɔnfɛla la écoleden dɔ y'a jira k'a fɔ ko ale lycéen ye ko ale ma se ka cogoya sɔrɔ ka na bɛn ni école ta ye sabula lahala min bɛ nin waati in na kɔrɔnfɛla la ni o bɛ tali kɛ lakanabaliya kan. I b'a ye k'a fɔ ko écoleden a nimisalenba don kosɛbɛ nin waati in na munna école sera ka ta ka sɔrɔ ale ma se ka sira la sɔrɔ ka na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko écoleden yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko ale kun nana Gawo walasa ka na a ɲɛ da a mansaw kan. I b'a ye k'a fɔ ko ale filɛ yɔrɔ min na ko sisan a gɛlɛyalen don ale bolo cogo min na a bɛ se ka segin ka na Bamako cogo min na ka na a ka école ta sabula fɛn min ye blocus sababu la i b'a ye k'a fɔ ko car fo ka taa se fɛn min ye pankuru ye i b'a ye k'a fɔ ko olu ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirilen don nin waati in na. Ni lahala in fana i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ degunba lase densomɔgɔw fana ma densomɔgɔ minnu ni olu denw kun taara ka taa u ɲɛ da u kan. I b'a ye k'a fɔ ko densomɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko ale den kun kan ka bɔ a fɛ yen nɔ ka i kunda Bamako kan nka ko fɛn min ye lakanabaliya sababu ye a ma se ka sira sɔrɔ ka taa Bamako walasa ka taa a ka kalan daminɛ. Sabula nin denmansa ninnu u jɔrɔlen don kosɛbɛ k'a fɔ ko école taara kan mais halisa olu denw ma se ka sira sɔrɔ ka taa kalan daminɛ ko est ce que nin tɛna kɛ sababu ye ka se ka ɲangini ta ka u denw sɛgɛrɛ école la wa. O bɛɛ lajɛlen y'a to fɛn min ye denmansaw ye fo ka taa se écoledenw yɛrɛ ma ani école maître yɛrɛ u yɛrɛ bɛɛ bɛ ka laɲini kɛ fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa u ka se ka cogoya sugu bɛɛ bila sen kan walasa fɛn min ye sirako ye a bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na u ka se ka bɔ u ka vacances la ka se ka u ka kalanyɔrɔw magɛ. Kibaru laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ ICOMA kan ni o ye Kulukoro usine ba dɔ ye min tun bɛ tulu ani turuto min tun bɛ o dilan ani fɛn caman. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jumadon ye octobre kalo tile 6 i b'a ye k'a fɔ ministre min ni ale ka ca bɛnnen don an ka usine ko ani an ka jago ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ye taama kɛ ka se kɛnɛ in kan ani a ka délégation ba u ye taama sabati ka se yɔrɔ in na. I b'a ye k'a fɔ ko ministre yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin taama in bɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye fɛn min ye baara ɲɛbila ye ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina n'u ka miirina ka fɛn min ye Kulukoro usine ICOMA ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka u lawuli cogo min na. Sabula Kulukoro usine n'a sera ka lawuli i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna nin kura fiyɛ fɛn min ye Kulukoro sɔrɔ la fo ka taa se Kulukoro yɛrɛ ka ɲɛtaga yɛrɛ fɛnɛ ma. A y'a jira k'a fɔ ko nin taama in tɛmɛnen kɔfɛ k'u bɛna a essayer ka sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛ ka se ka dɔn ni usine a lawulili a musaka bɛ se ka taa bɛn joli ma walasa ka se ka olu estimation kɛ. I b'a ye k'a fɔ ko ministre ka nin taama min kɛra ka se fɛn min ye Kulukoro ICOMA la a kɛra sababu ye ka jigin fa lase ICOMA baarakɛlaw kɔrɔ caman ma minnu y'u ka nisɔndiya jira a dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin ye waati min na olu fana ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la ko wa ko ICOMA yɛrɛ fana hali ni a wulila a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ fɛn min ye olu denw fo ka taa se u mɔdenw ma olu fana na se ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ fɛn min ye ICOMA kɔnɔna ye wa ko min yɛrɛ fana nafa ka bon ni a bɛɛ o de fana ye ICOMA n'a wulila a bɛna Kulukoro sɔrɔ ko a bɛna se ka o jidi kosɛbɛ jamana yɛrɛ fana a bɛna se ka
jidiliba don o fana sɔrɔ la fɛnɛ Idrissa Touré ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye ICOMA baarakɛla kɔrɔ dɔ ye ale nana ni ale hakilina dɔw yira k'a fɔ ko ICOMA n'a ma ɲɛ a bɛ wuli ni ze ko jamana yɛrɛ ka a lajɛ ka ICOMA ka a san ka a bɔ kɛn yɛrɛ yew bolo walasa usine a bɛ se ka si sɔrɔ cogo di a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo di wa fɛn min ye gestion min bɛ k'a la jamana ka sanni kɔfɛ o ka se ka kɛ gestion sanuyalen sabula a yira k'a fɔ ko ICOMA ko a feerela de walasa a ka se ka san sɔrɔ kosɛbɛ nka ko a feereli o kɛra sababu ye k'a tɔ yɛrɛ jigin fɛn min ye dingɛ kɔnɔ i b'a k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ye donc o kan ka cogo sugu bɛɛ kɛ walasa o sago de ka se ka sɔrɔ fɛn min ye sanni minnu bɛ kɛ usine kɔnɔna la sabula a y'a kuncɛni a ka kɔrɔfɔ ye k'a fɔ ko jamana dɔrɔn de bɛ se ka ICOMA jamana dɔrɔn de bɛ se ka o lataa ɲɛ i b'a k'a fɔ ko ka kɔn Kulukoro ICOMA ɲɛ fɛn min ye segukaw fɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko Comatex i b'a k'a fɔ ko ale fɛnɛ kun dayɛlɛnna fɛn min ye transition ɲɛmɔgɔw fɛ ni o baara yɛrɛ kun daminɛra fɛn min ye juin kalo tile 13 tɛmɛnen balima nin bɛ dankari kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma